Ne baden cɛ n'a muso, n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw sigiyɔrɔ n'aw kɛyɔrɔ la. Halisa toujours ne Seru n bɛ foli kɛ n kanuɲɔgɔn ni jɛɲɔgɔnw ye, ka segin ka foli kɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Ni mun y'i kanu, i b'o kanu. N kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen, YouTube sanfɛ o, komi an tɛ connexion na, an t'a bɛɛ cogoya dɔn, nka toujours n ka foli b'aw bɛɛ ye. Toujours an bɛ bɔ ka kuma an badenw ye, an'an kanuɲɔgɔn, an'an jɛɲɔgɔnw ye. Taaɲɛ ko bɛ minnu kɔnɔ, adamadenya ko bɛ minnu kɔnɔ, an bɛ bɔ an bɛ kuma u ye. Ne kɔntɔrɔn Seru, ni ne ko ko n kelen bɛ a bɛɛ dɔn, n ye nkalon tigɛ. Ni n ko n kelen bɛ laturu bɛɛ dɔn, ka dɔnni bɛɛ dɔn, ne ye nkalon tigɛ. Wa ni soma o soma ko k'i kelen bɛ laturu dɔn, k'i kelen bɛ boli ko dɔn, k'i bɛ laturu dɔn, i ɲɔgɔn nkalon tigɛla tɛ yen. Ne Seru b'a fɔ. N bɛ fɛ ka ne badenw, n bɛ fɛ k'aw ɲininka, soma minnu bɛ ka bɔ ka kumaw ye fayidaw kan, ka musow bila u ka kuma laturuko kan, ka musow bila u ka sigi tabulo la. Anw fɛ fɔlɔ, i dɔgɔnɔ jamana don, i bamanan don, i numu don, hali ni muso bɛ laada la, cɛya fɛn fan o fan, muso tɛ magɛrɛ ye. Nka i bɛ taa tabulo kɛ, ka taa tabulo fɛngɛ ko musow ka taa sigi laturu kunna ko k'o kalan, kabini yen ma kodɔnbaliya kɛ. Soma minnu bɛ k'a kɛ, an b'u dɔn, wa f'an ka bɔ an ka kuma. N bɛ mun kan ka da somaw ye minnu bɛ k'a kɛ, n'aw bɛ se y'a dabila. An kun tɛ fɛ ka kuma, nka an bɛ kuma, an bɛ wuli fɛnɛ. N'aw bɛ se, aw minnu bɛ ka musow bila tabulo kan, aw tɛ ka bolodon kɛ k'a daminɛ kabini lawale, jitum bala bala sabali nɔgɔ fɔrɔkɔrɔ fɔrɔkɔrɔ ka ju kɛ zamamuru, k'a daminɛ olu la fɔ bi, olu kun ye tiɲɛ kɛ cogo min na, olu nana n'a ye na cogo min na, an b'o dɔn. Aw ko ko sɛ kana da ko k'a saraka bɔ turabu la, ko sɛ ka saraka tɛ, aw bɛ tila ka sɛ saraka fɔ mɔgɔw ye k'a ye nin kɛ tan. Aw ko ko yiri ni laturu tɛ ban, aw bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ nin laturuden sɛbɛn, i bɛ nin yiri ladɔn ɲini, i bɛ nin ɲini. Kabini y'aw kumakan, aw y'aw yɛrɛ sɔsɔ. Bɔn, a ye sabali, aw ka segin aw kɔ. Kɛlɛ tɛ, wɔyɔ tɛ. An bɛnbaw y'a ta sira mun kan, an ka taa n'o ye. Aw taara filomaniya minnu kalan kɔfɛ k'aw bɛ na n'aw ka nafolo ɲini ide, a tɛ ɲa Mali kɔnɔ yan. An b'an sen d'a kan. N ma maa wɛrɛ fɔ, dɔnnikɛlaw, n'aw bɛ wuli a ka nin kɛlɛ kɛ. Mali dɔnnikɛlaw ka porobilɛmu ye mun ye? Maa kelen min n'i jɔ ka bɛɛ fa neni k'an ka sira tɛ, ko f'a k'an fa neni. Dɔnnikɛla tiɲɛtigiw, a ye sabali, a ye sabali, a ko o to yen. Ni mun ye manamana ko kɛ, a y'o kɛlɛ kɛ. Maa dama damaw bɛ yen, olu kun kan ka kɛlɛ kabini waati jan, aw pann'o kunna. Bɔn, n'aw ma kɛlɛ kɛ, aw denkɛ n'aw ka funɛkɛni, n'o ye Sirakɔrɔ Seru ye, dɔw kun ko Dawudabugu Seru, kɔntɔrɔn Seru, denmisɛnnin fitinin 1985, n b'a kɛlɛ kɛ, aw b'a ye. A ye jɛ aw ka bolo di ɲɔgɔn ma. Ni manamana mɔgɔ ninnu, ne kɔni ma maa wɛrɛ fɔ, ne b'u kɛlɛ. A y'aw sigi aw k'u laban cogo la. U bɛ ka fayida mun d'aw ma k'a ye nin kɛ, a ye nin kɛ, aw bɛ se k'a fɔ fayida mun dira aw ma, a ye mun ye fayida nin kɔnɔ? Wa u b'aw nɛgɛ, u b'aw fa. An ka bɔ ko laturabu ye fɛn mun ye, laturu ye fɛn mun ye, a bɛ fɔ i k'i bolo don. Olu ko ko bolodon tɛ kɛ, ko sɛ naani nin ko o man ɲi, nka olu ka bolodon ko na ni 1000 ni dɔ ye, na ni 2000, na ni 3000 ye. O bɛ turabu yɔrɔ jumɛn? A bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn? Aw ko ko minnu an ka bɔkolo cɛkɔrɔbaw tun bɛ mun kɛ k'o tɛ tiɲɛ, aw dun ko k'aw ka bolodon ko na ni 1000 ni kɔ ye. O y'aw ka hakilima bɛɛ bɛ kuma faamuya. Wa an b'a kɛlɛ kɛ fo k'a s'a dan na. Ko ne ko n'a ye mun ja i bolo don turabu la, n'a ye mun ja ka n'i bolo don t'u ka fulomanaya sira kan, nka i laban cogo tɛ ɲa, i laban a tɛ ɲa, bari u b'i nɛgɛ, i bɛ t'i sigi, i bɛ u bɛ fayidaw f'i ye, u bɛ nin f'i ye. N'a sɔrɔ k'a bɛ mɔgɔ ɲɛ, u bɛ ka fayida joli joli fɔ aw ye, u ye fayida joli joli fɔ aw ye nɛtiw sanfɛ kumakanw na, a jumɛn bɛ k'a lawaleyara, a jumɛn bɛ k'a kɛra sababa ye? U bɛ tila k'u yɛrɛ yira ko nafolo b'u bolo. N'i ye soma ye, mobili t'i bolo, fɛn t'i bolo, ko i tɛ fɛn dɔn. Nkalon don. Ne sɔrɔ ko nkalon don bi, nkalon don sini. Ko ni soma ye maɲumatɔ ko la k'a tɛ fɛn dɔn, nkalon don. Ne b'a fɔ, n'i y'a fɔ k'a sɔrɔ fɛn t'i bolo, u b'a fɔ ko fɛn t'i bolo, k'o kan de don. Alihamudulila, n bɛ n fa fo, n bɛ n ba fo, a bɛ ne bolo. O ye relation ani garijɛgɛ ye, o ni dɔnni bɛ ne la, o tɛ kelen ye. Dɔnnikɛla sɛgɛnbagatɔ, n b'a ɲini aw fɛnɛ fɛ, aw kana saliya. A y'aw ka dɔnni kɛ, a k'a taama tiɲɛ kan, aw kana saliya. U bɛ nin kuma fɔ k'aw ɲagami ko ni dɔnnikɛla ye sɛgɛn la k'a tɛ fɛn dɔn, nkalon don. An bɛ taa boli ɲini minnu fɛ kɔfɛ, an bɛ taa laturu kalan cɛkɔrɔba minnu fɛ, olu sigilen n'u ka danbe n'u ka hɔrɔnya n'u ka sɛnɛ kan, olu mako tɛ nafolo la. Banabagatɔ dɛsɛbagatɔ min bɛ na sigiɲɔgɔnya kosɔn, danbe kosɔn, u b'olu dɛmɛ, u bɛ fura ta, u b'a d'u ma. N'u se ye mun ye, u b'a di. I se ye ɲɔ ye, i se ye fɛn ye, i b'a di u ma. E ye relation sɔrɔ, e nana Bamakɔ, e taara duguba kɔnɔ, e ko ko ni soma ye sɛgɛn la k'a tɛ fɛn dɔn. E karamɔgɔ dun n'a ganna, ne yɛrɛ mun filɛ, ne ye mun sɔrɔ, ne b'aw dɔn, nka a mana gan, ne bɛ wuli, n bɛ n karamɔgɔw sɛgɛrɛ, n ma taa fɔ aa nin kunko bɛ yen, nin bɛ yen, u bɛ n dɛmɛ. Nka ne ye mun sɔrɔ, u m'a sɔrɔ. Mobili mun bɛ n bolo k'a bɛ ne ma don san 20 na, fɛn somaw u b'o de kɛ ne waso ye ko mobili bɛ n bolo, nin bɛ n bolo, villa bɛ n bolo. O ɲɔgɔn nkalon bɛ yan. Ne fa, ne ba, e mun bɛ yen k'i bɛ jamana kɔfɛ, k'i b'i ka du kɔnɔ, e tɛ soma, e tɛ foyi ye, mobili min b'i bolo, maridakulon tɛmɛra, babaniw tɛmɛra, fɛnw tɛmɛra, somaw don. U ye maa joli jigi tugu? A sera an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A kana aw ta nin fulomani ninnu ka kuma fɛ. U bɛ k'aw nɛgɛ, wa u b'aw nɛgɛ k'a fɔ a ye nin laturuden kila, a ye taa tabulo la. Wa n'aw taara tabulo la k'aw sigi ka kalan kɛ tabulo la, n'aw m'aw bolo don tiɲɛ na ka tiɲɛ na baara, ne tiɲɛba jɛnsɛn bɛ, aw tɛ se ka yaala, ne tiɲɛ gindo bɛ, aw tɛ se ka yaala. Wa ne maa o maa y'i baara kɛ a ye, i bɛ halaki. Ne maa o maa y'i baara kɛ, i tɛ taa ɲɛ fo ka dugukolo meleke. Ne y'a fɔ, ne Seru y'a fɔ sirakɔrɔ bi. A b'a bila aw ka kun na, a b'a bila hakili la. Wa minnu fɛnɛ bɛ k'a kɛ fɛnɛ, u kana dan dɛ. N'a y'u jɛ, u ka t'u da yiri fara kɔnɔ. N'a y'u jɛ, u ka u yɛlɛma ka kɛ laturu dɔ ye. A si laban tɛ ɲa. Ne y'a fɔ bi, wa an b'a kɛlɛ kɛ fo k'a s'a dan na. Bi tɛ dɛ, an y'a daminɛ dɛ. A kɛlɛ n b'a kɛ fo k'a s'a dan na. N ma soma tɔw fɔ dɛ, bari Mali dɔnnikɛlaw ka ko kɛra ko sugu dɔ ye, n tɛ kuma olu kan. Nka ne ye k'i yɛrɛ kun, maa o maa bɛ nin fulomana ni manamanako la, n b'a kɛlɛ fo k'a s'a dan na. N'a y'aw diya, aw t'a da yiri kɔnɔ. Dɔnni ye nkalon ye, somaya ye nkalon ye, boliko ye nkalon ye, laturuko ye nkalon ye. Mun ye tiɲɛ? Fa duwawu, ba duwawu, sijɛ duwawu, fa filan duwawu, masa duwawu, karamɔgɔ duwawu, nin ɲini ka taama n'o ye. N'i ye nin dɔn dɔnni kɔnɔ, i b'i kali o kan, i bɛ baara kɛ. Ne fɛnɛ tɛ se k'a bɛɛ dɔn. Ni ne mun sigilen filɛ, ni n ko n b'a bɛɛ dɔn, n bɛ laturu bɛɛ dɔn, n bɛ turabu bɛɛ dɔn, n bɛ somaya bɛɛ dɔn, n ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen. Ni n ko n ɲɔgɔn fɛnɛ tɛ yen, n ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen. N ye fulomani, ne ɲɔgɔn 100 000 bɛ yen, a caman a tɛ ban. Bɔn, a ka di n ye dɔnnikɛla sɛbɛlama tiɲɛtigi bɛɛ lajɛlen, an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Nin manamana mɔgɔ mɔgɔ kuntanw, an k'u kɛlɛ ka bɔ yen. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. A bɛ se ka kɛ kuma janyara, nka n'an bɛ taa, an bɛ se. N ma tila, n bɛ tila. Fɛnw bɛ yen, n b'a fɔ, aw bɛ n'a ye, aw b'a mɛn fɛnɛ. Nka mɔgɔ o maa k'i bɛ ka nin turabu kalan ko taabolo ni fɛnw na, a si laban tɛ ɲa. N bɛ n sigi, u bɛ fɛn o fɛn fɔ aw ye nkalon na, a tɛ kɛ. Ne de ko ten, a tɛ kɛ. Tɔ kɛra sa, a sera yɔrɔ dɔ la, an ka wuli.